Ouais, chou. Ne voyez mon information sur vous. A sɔrɔ man di dɛ. Pas la carrière ça. Station de plein il est à troisième point. Depuis 16h, les station la plus intermédiaire. Ah non, terikɛ i sɛgɛnna. So, a tɛ se ka ɲɛfɔ quoi. A se a ɲɛfɔ. I b'a dɔn n'u ma solution ɲini na nin ko in kɔni. Ne ka patron yɛrɛ. Ah oui, n'a fɔ a y'an sɔrɔ joona la. A bɔlen b'a fɛ. Patron an tɛ. Ala an ka bidon jigi. Patron, ne ko nin man ca. O ka ca dɛ. An ka cimisɛnnin ninnu bɛɛ kɛ. Patron, i ka ran sɔrɔ. I y'a sɔrɔ joona la bi. Patron, ne ko baasi t'a la an ninnu bila yan nɔ. Baasi foyi t'a la. Kɔlɔlɔ foyi t'a la a bila. Ni bidon ma dabɔ taji kama. An kana bitigi kɔnɔna kɛ taji marayɔrɔ ye. A farati ka bon, bitigi bɛ se ka jeni yɔrɔnin kelen. An na tasuma! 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 Ala n jɛ joona. A tɛna sa yala, ala n jɛ joona sa. Yala. Aw ka lakana kama, aw kana taji mara abadan aw ka feerekɛyɔrɔw la. Dugutigi, ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo, i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Ni sanga in b'a sɔrɔ aw minnu sɔgɔlen don an na an bɛ foli ni tantoli k'o lase aw ma k'a fɔ ko aw bisimila bamanankan kibaruya kɔnɔna la kɛnɛ min kan n'aw bɛna walawalali caman sɔrɔ Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kibaruyaw kan. An ka wula in na kibaruyaw la bakuruba dɔw bɛna tali kɛ yaasa ka se ka tajiko ka o nɔgɔya Mali kɔnɔ tajiko gɛlɛya mun n'an b'a la ka se ka fu siri a la. An ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Maïga ale ye taji baarakɛlaw ka jɛkulu ko groupement malien des professionnels de pétrole a ye olu bisimila bi sɔgɔmada in na a jabala la yaasa kumaw ka se ka kɛ fɛlɛn dabali min bɛ u bolokɔrɔ tajiko sira fɛ ka se ka tajiko gɛlɛya ka wuli ka bɔ malidenw olu dala. Halisa an bɛ to tajiko kuma kɔnɔna la jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen bɛ an ka jamana minisiriw fɛ ko comité interministériel tajiko ani fo ka taa se ni ko gɛlɛn mun bɛna jamana kɔnɔ olu fana ye u ka ɲɔgɔn ye baara kɛ bi sɔgɔmada in na ni ka kuma fɛlɛw ani wulikajɔ mun ni minisiriw bɛ ka ta ani jamana ɲɛmaayaso ka se ka tajiko ka nɔgɔya o yɛrɛ k'a fɔ sini ko kura jalajɛ wɛrɛ bɛna sigi tuguni ko waati ka gɛlɛ ka kan jɛkulu in ka sigi kuma o kuma ka se ka jalajɛbaw kɛ tajiko ka nɔgɔya don a la malidenw olu bɛɛ lajɛlen kan. Yɛrɛmarakafo ni o ye collectivitéw olu musaka tara ka di collectivitéw ma Mali kɔnɔ minnu ni olu ka wulikajɔ bɔnna kosɛbɛ bawo ɲɔgɔn dan de kun bilala u ɲɔgɔn cɛ maa 5 musaka dira olu ma ani fo ka taa se ka pano ni batiriw d'u ma u bɛ se ka yelen kɛ u ka sigida kɔnɔna la cogo min na ka sanga ni jamana ɲɛmaayaso ani an dɛmɛbagaw u hakilina dɔ olu tali ye. Marabolo kɔnɔna kibaruyaw la
kucalakaw olu ye ɲɔgɔn ye kɛ k'a fɔ u ka san 2026 san daminɛw a budget ka a kuma kɛ kucalakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka 2026 budget baara mun kan ka don marabolo kɔnɔna ɲɛtaa kɔnɔ u ye o kuma bɛɛ lajɛlen kɛ ko miliyari 9 ɲɔngo o waati kelen fana la yorosokaw olu fana ye ɲɔgɔn ye kɛ ka kuma san 2026 u kan ka musaka mun ni ka a baara kɛ yorosokaw olu ta ye sefa wari miliyari 1 ani a kɔ jan ko o y'olu ka san 2026 o musakaw ye an bɛna an da don la k'o walawala aw ye jamana kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la Côte d'Ivoire u ka ministre de l'Intérieur ale yɛrɛ k'a fɔ ko rassemblement a tɛ daga kalo 2 kɔnɔ Côte d'Ivoire fan si fɛ ko a man kan maa si ka fara ɲɔgɔn kan k'i bɛ nisɔngoya walima fara ɲɔgɔn kan rassemblement ko o baaraw kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la nin waati in na Faransi jamanakuntigi kɔrɔ Sarkozy ale lasagora ka sanga ni bi dɔ in ye octobre kalo tile 21 u b'a fɔ yɔrɔ ma ko prison de santé nka yan'a ka lasago k'a kun taara se jamanakuntigi ma Emmanuel Macron ka kuma ɲɔgɔnya kibaru dɔw ka fɔ la ninnu de an wulada in na kibaru la bakuruba dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye an b'a fɔ a y'aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni kunnafoni sira n'an ka bɔlɔsira bɛɛ lajɛlen na an bɛna sɔɔni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye an bɛ foli kurakura k'a di aw ma aw minnu ye jani suganti ka kɛ aw kunnafoni ɲiniyɔrɔ ye n'a fɔ n kun ya kulo la sɔmi cogo min na bi sɔgɔmada in na tajiko gɛlɛya yaasa ka se ka wulikajɔ minnu ni jamana ɲɛmaaw bɛ k'a kɛ ka o baaraw bɛɛ lajɛlen latigɛ an ka jamana premier ministre ale ye jɛlajɛba 2 bɛɛ lajɛlen kɛ tajiko sira fɛ a fɔlɔ kɛra jumɛn ye premier ministre général division Abdoulaye Maïga a ye taji baarakɛlaw ka jɛkulu ka o bisimila b'a fɔ ma ko groupement malien des professionnels du pétrole bisimilali in kɔnɔna la ministre so jabala la a k'a fɔ u ka kumaw bolila wulikajɔw ani boloɲɔgɔnma mun ni taji dɔnni jɛkulu ni jamana ɲɛmaa so bɛ k'a kɛ yaasa tajiko gɛlɛya min bɛ malidenw da la ka se ka a wuli ka bɔ an kan a yɛrɛ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnw kɔnɔ kɔrɔfɔw bolila fɛn min kan kosɛbɛ o de ye lakana ko ka se ka a sinsin mobili minnu ni olu bɛ taa taji doni fo ka taa se mobili bolibagaw chauffeur olu ka lakana ko tɔmi sigira o kan kosɛbɛ a ka kan bɛ waati min na ko bi chauffeur minnu n'u bɛ ka wulikajɔ kɛ n'u bɛ ka cɛsiri ani fasodenɲumanya kɛ yaasa ka se ka taa taji k'a doni ka n'a di malidenw ma k'a ka kan bɛɛ lajɛlen ka bolo ɲɔgɔn ma premier ministre ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛya mun ni maaw ye a sɔrɔ mobili baarakɛlaw fo ka taa se chauffeur ma ko minnu ni nin waati gɛlɛn in kɔnɔ ni gɛlɛya y'u sɔrɔ ko ka taa sibila kɛ ka ɲɛsin u ma ani fo ka taa se k'a ɲini u fɛ halisa u bɛ ka fasodenya baara mun kɛ cɛsiri ni wulikajɔ u ka dɔ fara o kan premier ministre yɛrɛ k'a fɔ gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ ko jamana ɲɛmaaw u bɛna dɛmɛ ta ka a di u ma ko dommage prise en charge ka se ka dɛmɛ di maaw ma minnu ye gɛlɛya sɔrɔ jamana ɲɛmaaso a seko ni adamayara bɛɛ lajɛlen na kow sɛgɛsɛgɛlen o kɔfɛ premier ministre ka kɔrɔfɔ la yɛrɛ k'a fɔ tuguni ko lakana ko de ye ko in a jubaju ye wa tɔmi kan ka sigi o de kan kosɛbɛ ka se ka mobili ko o lakana o de la ko fɛn mun ye lakana ko ye o baaraw dɔ bɛna fara kan ka kologiriya escorte minnu bɛ kɛ ka mobiliw ka u sɛnsɛn ka bɔ u bɔyɔrɔ la fo ka na se Bamako kɔnɔna la yan nɔ premier ministre a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko bi an diyagoyalen don k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an diyagoyalen don bɛɛ lajɛlen k'i ka kɛta kɛ mobili bolibagaw yo chauffeurw yo jamana ɲɛmaaw yo ko an sera waati la fara ɲɔgɔn kan kɛlen don an bɛɛ lajɛlen ma diyagoya ni fin de bawo jamana bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ lajɛlen de kan ka bolo fara ɲɔgɔn kan jugu kelen min bɛ an bɛɛ lajɛlen na o de ye bamanciya wale ni juguya kɛbali tigilamaaw ye olu de ye an bɛɛ lajɛlen jugu ye wa ko bɛɛ lajɛlen de kan k'i ka kɛta kɛ maa si ma bɔ maa la an bɛ waati min na ko bi ani gɛlɛya mun bɛ yen nɔ bɛɛ kan ka jɔ i kolo la an bɛ se ka fura sɔrɔ gɛlɛya ninnu na cogo min na premier ministre a yɛrɛ k'a fɔ ko gouvernement bɛ ka fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u seko damayira bɛɛ lajɛlen na
u bɛ ka wulikajɔw kɛ premier ministre ka kɔrɔfɔla yɛrɛ k'a fɔ ko ko mun bɛ an dala bi o de ye bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamaw u kɛlen no k'u ka kɛlɛ cogoya de falen kɛlɛ cogoya minnu bɛ k'u ɲɛsin an ka sɔrɔcogo siraw ma ani an ka sɔrɔda siraw a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka se ka an ka jamana yɛrɛ ɲɛmayasow ka u senkɔrɔma cɛ ni k'a laɲini k'an ka jamana ka bin dɛgɛn kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen dun bɔra o kalama bɛɛ y'o faamu ka baba yɛrɛ k'a fɔ juguw ka laɲini a tɛna sira sɔrɔ u ka laɲini ye mun ye ka se ka an senkɔrɔma cɛ an y'o faamu ka ban o de la a ka kan premier ministre ka wele kan ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an ka an fanga fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen ka kɛ cɛ kelen ni muso kelen denw ye jɔrɔnakoba ye mun ye an bɛɛ ka ɲɛsin ma n'o kɛra bɛɛ fura bɛ sɔrɔ jɔrɔnako ninnu na halisa an bɛ to tajiko bunakun kan premier ministre ani taji baarakɛlaw ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ premier ministre u ka jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni o ye ministre ka jɛkulu ye ko comité interministériel gestion de crise et catastrophe o ye waati gɛlɛnw u bɛ baara minnu kɛ jɛkulu min sigira o kama bi dɔ in na tuguni octobre kalo tile 21 premier ministre ye nin jɛkulu in maaw k'u fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in kuma o kuma u bɛ sigi k'a lajɛ baaraw bɛ cogo min na bi wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ ani fo ka taa se tajiko bɛ lahala minnu na ka se k'a fɔ ɲɔgɔn ye fɛlɛ ni dabali minnu kan ka kɛ premier ministre général Dibzo Abdoulaye Mayiga yɛrɛ k'a fɔ a ka kan taji bɛ waati min na ko bi a ka se ka taa fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ni mun nana a ka kilan cogo la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka mun sɔrɔ Bamako fo ka taa se marabolo kɔnɔnaw ma ani fo ka taa se taji feere station bɛɛ bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na ko kilani bɛ kɛ cogo min na o ye o hakilinaw yɛrɛ yira ɲɔgɔn na ni jalajɛba in kɔnɔ premier ministre y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ u bolo su ni tile u bɛ ka baara kɛ yaasa taji a bɛ se ka doni ka di malidenw ma ko wa ko tile fila in na wulikajɔw bɛna kɛ Segu ani Mopti taji ka se ka taa olu fan fɛ premier ministre y'a yɛrɛ k'a fɔ ko sini tuguni ni o bɛ tali kɛ octobre kalo tile 22 la ko sigi wɛrɛ bɛna kɛ ko waati in kɔnɔ waati gɛlɛn don o de la sigiw bɛna caya comité interministériel in fɛ ka se ka fɛlɛ dabali jɔnjɔnw ka u sigi sen kan maliden bɛ se ka lafiya sɔrɔ tajiko la cogo min na gɛlɛya mun ni an b'a kɔnɔ a gɛlɛya ka se ka wuli kɛba n'an bɔr'o la an bɛ taa lakanako bunakun kan ni waati in na an ka cɛfini tabaw u bɛ wulikajɔ ni baarabaw la ka se ka lakana ka a sinsin olumasiri tabaw ka ɲɛma a y'a yɛrɛ k'a fɔ cikan dɔ senfɛ ko ka sanga ni tɛnɛ octobre kalo tile 20 ye cɛfini tabaw k'u ye wulikajɔ ba dɔ kɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'a bɛ wele ko jako wɛrɛ ni o bɛ dugabugu fɛ Segu marabolo kɔnɔ maa ŋaniya jugu papalikɛla minnu tun bɛ ka jaga ka a jagoya jamana kɔnɔdenw kan ko k'o tɔgɔ kɛ ko silamɛya ye k'a sɔrɔ k'u bɛ ka wale min kɛ silamɛya tɛ an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ k'u ye wulikajɔ ta ka taa ɲɛsin ni maa ŋaniya jugu bamanciya wale tigilama ninnu ma ka se ka u susu ka a camanba de daji ko k'u to u bɛ ka jaga jagoya dugudenw kan olumasiri tabaw ka sɛgɛsɛgɛliw ani renseignement mun ni a kɛcogo ɲɛna wele bilalo ma joona u taara ka taa cun ni maa ŋaniya jugu ninnu kan bamanciya wale tigilama ninnu kan ka se ka u susu wa ko susuli in kɔnɔna la u ye bamanciya ni juguya kɛ wale tigilama maa camanba de k'u daji ni ka minɛn camanba ka o minɛ o la olumasiri tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ minɛn minnu minɛn'u la a caman ye moto camanba u ye o de minɛ bamanciya wale tigilama ninnu na ani fo ka taa se maramafɛn caman mugu ani u bɛ u ka kunnafoliw ko o cari ni minɛn minnu ye u ye o camanba k'o de minɛ maa ninnu u fagali kɔfɛ wa o yɛrɛ k'a fɔ tuguni malo camanba o de tun bɛ bamanciya wale ni juguya tigilama ninnu bolo ko kunnafoli bɛ yɛlɛ la k'a fɔ u kɛn bɛ ka ni malo ninnu minɛ dugudenw de la ka se k'a mara u bolokɔrɔ fo ka taa se fura camanba olumasiri tabaw u ka susuli kɔnɔna la u ye nin maa kɔfɔlen ninnu ka camanba daji ni ka minɛn ninnu camanba minɛ u la wa o yɛrɛ k'a fɔ u ka minɛn minnu bɛ n'o kunnafoli siraw fo ka taa se balo ni a ɲɔngɔw olumasiri tabaw u ye nin bɛɛ lajɛlen de minɛ bamanciya wale ni juguya tigilama ninnu na minnu tun kɛn bɛ ka taa jagoya fanga ka u da dugudenw kan Segu marabolo kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ jaga minɛ dugudenw na cɛfini tabaw ka ɲɛma a yɛrɛ k'a fɔ
cikan kɔnɔ ko baaraw ni wulikajɔw bɛ ka kɛ su ni tile cɛfini tabaw ko u ka baaraw fanga bɛ ka bonya dɔ bɛ ka fara wulikajɔw kan yaasa ka se ka maliden n'a bololafɛnw lakana wa ko wulikajɔw bɛ ka bila sen kan bamaciya wale ɲugatigilamaw u bɛ ka sira kura minnu daminɛ ko an fana bɛ ka kunbɛli da u kan ka se ka u daga bɔ jamana kɔnɔdenw da la yaasa maliden bɛ se ka lafiya halisa an bɛ to lakanako bunakun kan AES jamana cɛfini tabaw ka ɲɛmaw olu ye ɲɔgɔnkunbɛ kɛnɛba kɛ Niger faba ɲamɛ kɔnɔ ka sanga ni tɛnɛ octobre kalo tile 20 ye AES faraɲɔgɔnkan jɛkulu ka finitigilaka bolofara mun bɛ ni o ye force unifiée de l'AES ye a baara mun n'a bilala sen kan ni ka a ɲɛmaya so ka sigi Niger faba ɲamɛ kɔnɔ a yira mɛ k'a fɔ ɲɛma ninnu ni o ye cɛfini tabaw ka ɲɛmaw ye u ye ɲɔgɔn ye mun bila sen kan a kun ye jumɛn ye fanga bɛ fanga ka cogo di wulikajɔw bɛ ka kɛ cogo min na jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se ka bamaciya wale ni juguya kɛwale tigilamaw ka u koron an dancɛ sabaw la ni ka u susu k'u daji ka lafiya di jamana kɔnɔden saba ninnu bɛɛ lajɛlen ma an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaw u y'a yira k'a fɔ ko chef d'état major a mun sigin bɛ Niger jamana kɔnɔ ni o ye AES ta ye ko baaraw bɛ sen na a bɛ waati jan bɔ nka ka se k'a lajɛ baara minnu kan ka fara a kan ani baaraw kan ka kologera cogo min na jalajɛ in ko o donna o kɔnɔna la an bɛ waati min na ko bi cɛfini taba maa 5000 hakɛ olu bɛ ka baara kɛ force unifiée in kɔnɔna la wa maa ninnu sɛgɛsɛgɛlikɛ minɛnw ani fo ka taa se sanfɛ siraw ni duguma kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen de bɛ bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka nin baaraba in kɛ AES cɛfini tabaw ka wulikajɔw ko a bɛ ka kɛ sababu ye ka bɔnɛ sɔɔri maa ŋaniya jugu ninnu kɔnɔna la wa a bɛ ka kɛ sababu ye ka se ka maliden Burkina Faso ka den fo ka taa se Niger ka den ka u lafiya dancɛ saba kɔnɔna la kebanan boro la an bɛ taa yɛrɛmarakafo olu ka bolo kan an ka yɛrɛmarakafow ka ɲɔgɔndan dɔ tun bɛ sen kan yaasa collectivité minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ka baara kɛ u ka sigidaw yiriwali kama ka se ka dɛmɛ ta ka a ɲɛsin u ma an ka jamana premier ministre ni ale ye mara cɛbɔlu o ministre ye ani yɛrɛmarakafow ale ye baaraba ka o bila sen kan baara mun ni a kɛra ka se ka lajɛlikɛlan di yɛrɛmarakafo ma minnu ye wulikajɔw kɛ projet mun kun bilala sen kan k'a lajɛ yɛrɛmarakafo yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye u ka sigidaw ɲɛtaa la a yɛrɛla k'a fɔ ɲɔgɔndan de tun bɛ an ka collectivitéw ni ɲɔgɔn cɛ collectivité 7 ɲɔngow olu de ka musaka bɔta cayara musaka mun ni a kɛra u ka sigida yɛrɛ yiriwali baaraw kɔnɔna la o de la ko dɛmɛ taara ka a d'u ma an ka jamana ɲɛmaayaso fo ka taa se an dɛmɛbaga jamanaw ni o dɔ ye Alimaɲi jamana ye a yɛrɛla k'a fɔ yɛrɛmarakafo mun ni olu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ nin ko in na o dɔ bɛ tali kɛ Ɲorola Kucala Jema Gidime Kolokani Janginte Kamara ani fo ka taa se Bafulabe ma o yɛrɛmarakafow musaka taara ka d'u ma u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ bawo k'u bɛ ka baara mun kɛ u ye wulikajɔ mun kɛ u ka sigidaw ɲɛtaa kama o wulikajɔw tari tarala kosɛbɛ fo ka taa se ka pano solaire ka a d'u ma pano ni a minɛnw bɛɛ lajɛlen batiri ni a ɲɔngow ko yaasa foroba cakɛda minnu bɛ yen ani kɛnɛyaso minnu bɛ yen ni olu mago bɛ kuran na kosɛbɛ ni kuran man ka tigɛ bawo bɛ kɛ gɛlɛya ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw ma ko nafolo dira u ma ka tila ka fara pano minɛnw bɛɛ lajɛlen kan nafolo mun dir'u ma k'a dɔw bɛ tali kɛ sefa wari 230 fo ka taa se sefa wari 250 collectivité minnu ni olu ye wulikajɔw kɛ n'u fanga bonyana kosɛbɛ ɲɛtaa sira o baaraw la ko ni kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka an ka yɛrɛmarakafow ni o ye collectivitéw ye k'u bɛɛ lajɛlen galabuw foni k'u bila baaraw la baara mun bɛ yen nɔ ni bɛɛ de kan ka i ka kɛta kɛ fɔlɔ ni jamana ɲɛmaayaso ka dɛmɛ bɛ na o k'a sɔrɔ sigida yɛrɛ denw olu ye baara mun kɛ o ye baara belebeleba ye ko ni kun ye de ka se ka u galabu foni ka u bila baaraw la keba an ka jamana ani Egypte jamana u ka bolo ɲɔgɔnmaw kɔnɔna la an ka jamana kɔkancɛw minisiri Abdoulaye Diop ani fo ka taa se Burkina Faso kɔkancɛw minisiri n'o bɛ tali kɛ karamɔgɔ Jean-Marie Traoré olu ni Egypte jamana ɲɛmaw u ye ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn mun na a laɲini kun ye Egypte jamana ni AES jamanaw ka se ka bolo ɲɔgɔnma kɛ ha ka ja bamaciya wale kɛlɛliw la ani fo ka taa se ɲɛtaa kuntalajan sira caman ma an ka jamana kɔkancɛw minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko Egypte ye farafina teriba ye
wa teriya mun don a bɛ kɛ jɛɲɔgɔnya de sira fɛ jɛɲɔgɔnya mun an bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ cogo min na o de la ko kumaɲɔgɔnw kɛra don nataw la fanga bɛna fara ɲɔgɔn kan jɛɲɔgɔnya kɔrɔlenba min tun bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o jɛɲɔgɔnya ka a kolo giriya k'a kolo siɲɛ fo ka taa se jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na ani Egypte jamana ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna la jɛkulu mun bɛ an ka jamana kɔnɔ keba ni olu bɛ ɲɛnɛmafɛnw kɛlɛ OCS olu ye wulikajɔba dɔ kɛ Bamako ani fo ka taa se Buguni ni k'u tɛgɛ da ɲɛnɛmafɛn caman kan ka sanga ni tɛnɛ octobre kalo tile 20 ye a yira mɛ k'a fɔ OCS jɛkulu u ye wulikajɔ kɛ Bamako ni Buguni sira la ni ka taa u tɛgɛ da ɲɛnɛmafɛn caman kan a yira mɛ k'a fɔ ka bɔ Buguni Selengɛyan fanw fɛ ka na Bamako ko drogue affaire kɛla minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛna ɲɛnɛmafɛn na ɲɔngɔw ye OCS maaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka taa tigɛ da a maa caman kan a yira mɛ k'a fɔ comprimé ni o ye tramadol ye furakisɛ mun n'a bɛ maaw ɲɛnamini kosɛbɛ ko u ye o 2,500 hakɛ ka o minɛ ni maa kofɔlen ninnu na fo ka taa se ko diazopam ni o ye fura suguya dɔ ye ka o fana minɛ maa ninnu na a yɛrɛ mɛ k'a fɔ Buguni fana kɔfɛ Bamako kɔnɔna la yan nɔ Kalabankɔrɔ kulubilenni na OCS maaw ko u ye siganama dɔw fana minɛ siganama mun ni drogue mun bɛ n'a bɛ wele ko kushi ani fo ka taa se furakisɛ Tramakin ma ko o caman kun dogon bɛ o maaw bolo u ye tɛgɛ da olu fana kan Bamako rive gauche kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ Lafiyabugu la ko u ye cocaïne garamu 860 fana ɲɔngɔ ka tɛgɛ da o kan Lafiyabugu kɔnɔna la ko siganama maa 4 u ye olu minɛ colonel major Fuseni Keita ale n'a ka cɛbalenw ni olu ka wulikajɔw de ye yaasa ka se ka drogue kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ wa k'u ka laɲini bɛɛ lajɛlen o kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ maa si tɛ to yen nɔ maa mun ni siga kɛra e la k'a fɔ e bɛ fɛ ka na ni ɲɛnaminimafɛnw ye ka na se ka an ka sifinnakaw ka olu ka avenir ni o y'u ka siniɲɛsigi k'a don galama la ni ka na ni bandiya juguyali ni fɛnw ye ko ɲɛnaminimafɛn kɛlɛliw ko wulikajɔw bɛna kɛ ko tolérance zéro maa fɛn fɛn de bɛ yen nɔ ni e yɛrɛ a la i ni mun ka kan ko o ɲangini bere o bɛ da i kan keba an bɛ taa fan fɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ yala an ka don an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw kɔnɔ. Ah, gɛrɛ. Gɛtɛ. Depuis 5 heures, mais ça tu connais, ça tu sɔrɔ. Wallahi. La cɛ tɛ bɔ mɔgɔ yɛrɛ. Cɛ bɔ ne da la sa cɛ. Bɔ ne da la. Cɛ bɔ ne da la dɛ. Baba mun de don? A bɔ ne da la dɛ. Baba a bɛ sigi nin bɛɛ kɔfɛ o. Voilà. Cɛ. Fɛrɛ fara kɛrɛfɛ fara. Non, ma tɛ pression dɔn. I dɔnniya ma kɛ dɔnniya wa? Ala sɔnna dɔnniya mun? Pour que an ka se dɔgɔtɔrɔso la. Ala ka na. E ka na ne ya? N t'a di. Cɛ bɔ ne da la sa o manamana kan de ye jafa n t'a di. Mun de kɛra? Denkɛ. Han. A kɛra cogo di? Cɛkɔrɔba ko fo n kan ka essence de di a ma nin ne tile 4 de bɛ essence kɔnɔ ma essence sɔrɔ n tɛ se ka fɛn dama na sa. A ka ɲi sa dɔ bɛ ne kun awɔ ne ye dɔ sɔrɔ n bɛ dɔ d'a ma. Ta tɛ di. A ka ɲi sa a ka ɲi n bɛ dɔ di ma ala kama. Cɛkɔrɔba e ko tɛ. Kana kɛ mankan ye. Cɛkɔrɔba o bɛ diya ne ye dɛ. N bɛ dɔ di ma. Ne den barabagatɔ de bɛ n bolo. E mɔgɔ ɲuman ma ban koyi. Cɛkɔrɔba bɛ sɔn ka diya ne ye dɛ. N'an ka taa n'an ka taa n bɛ dɔ di ma. an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la kiba an bɛ taa Kayikaw bara Kayi ɲɛmaayaso mairie olu ye baara dɔ bila sen kan ko yaasa u ka sira minnu bɛ duguba kɔnɔna la ni o sɔgɔsɔgɔlen don ka se ka o siraw labɛn mairie kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u ye sefa wari $50,000,000 ka o de wuli ka jɔ ko o bila sen kan ko yaasa ka se ka gidɔrɔnw ka o sɔgɔsɔgɔlenw ka o sude ni ka Kayi kɔnɔna ka siraw ka olu dilan maaw bɛ se ka u ka boli k'a la cogo min na a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko gidɔrɔn barikon 55 u ye o de baaraw bila sen kan ani ka maaw ta kama maa 12 ɲɔgɔn minnu bɛ se ka nin baara in kɛ ko yaasa Kayi duguba kɔnɔ gidɔrɔn minnu ni olu cɛn bɛ ka se ka o bɛɛ lajɛlen dilan ko nin baara in ye mairie ani fo ka taa se Kayi ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen olu ka bolo ɲɔgɔn ma o kɔnɔna ye sankaw bara bagan maralaw olu ye nisɔndiya sɔrɔ bawo ko sɔgɔli dɔ kɛra ka ɲɛsin baganw ma bagan 2,080 hakɛ olu de sɔgɔra ka sababu kɛ bana mun bɛ yen n'a bɛ baganw sɔrɔ ka se ka o kunbɛli kɛ baara in kɛra ka sanga ni octobre kalo tile 21 ye
a yɛrɛ mɛn k'a fɔ u ka kɛnɛya tigilamaa minnu bɛ yen ni o ye vétérinaires ye bagan dɔgɔtɔrɔw ko olu ka wulikajɔw ani fo ka taa se maa minnu bɛ yen nɔ ni o ye bagan maraw ye bɛɛ lajɛlen ni farala ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka sɔgɔli ninnu k'a labɛn ka ɲɛsin baganw ma bagan maralaw olu ka se ka nafa sɔrɔ u ka baganw na ka baganw ka banaw kɛlɛ kalo 2 o de bɛ kɛ ka se ka baganw sɔgɔ fufalaki kɔnɔna la gunamkaw bara u ye baara dɔ kɛ ka se ka u ka jisira mun bɛ yen nɔ ni o ye lac tele ye ka o ji ka a labɔ yaasa ji kana geren bin minnu bɛ kɛ binbaw binjubaw ka ji k'a labila ka se ka munumunu ka se ka u ka ba in u b'a nafa bɔ cogo min na yɛrɛ k'a fɔ baara in a bilala sen kan OMVF o maaw fɛ olu mun bɛ ji lakanali o kunna yɛrɛ mɛ k'a fɔ gundam donda la u ka jiba mun bɛ lac tele ko baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ka se ka ji in ka a lasanuya ka bɔgɔw bɔ a kɔnɔ ka jiribaw tigɛ yaasa ji a bɛ se ka tɛmɛ maaw b'u mago ɲɛ la cogo min na direkaw bara musolaka caman kalanbulon kɛra olu de kun dɔnta kawra kɛnɛ ka sanga ni octobre kalo tile 20 ye kɛnɛ mun n'a kɛra fasoden ɲumanya baaraw ani fo ka taa se musolakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye mara taabolo la ko leadership féminin ka se ka musolakaw ka u ka dɔntaw kawriya o baaraw la yɛrɛ mɛ k'a fɔ hakilina bilala sen kan u ka jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni o ye ardi kayide fo ka taa se kɛri olu ka projet min bɛ yen n'u y'a tɔgɔ da ko powered by woman o hakilila kɔnɔ ka se ka musolakaw u jɔyɔrɔ bonya kosɛbɛ ɲɛta baaraw la burɛmukaw bara a yɛrɛ mɛ k'a fɔ dɛmɛ taara fɛnɛ k'a di musolaka ma mɔgɔ 175 minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ se ka u yɛrɛ ta cogo min na ka musakaw boloma yɛlɛma u yɛrɛ ye yaasa u bɛ se ka dukɔnɔna musaka dɔw ta ka kɔkɛw dɛmɛ baara la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ muso 175 min filɛ nin ye sefa wari 20 de dira u ma yaasa u bɛ se k'u ka jagomisɛnninw n'u ka baaramisɛnninw kɛ k'u boloma yɛlɛma o baara in a hakilina bɔra pamu ani fo ka taa se ONG Amaradi o bolo ka se ka musolakaw ka u dɛmɛ kosɛbɛ u bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ cogo min na bangɔsikaw bara siraburu tigɛli o baaraw daminɛna a yɛrɛ la k'a fɔ bangasi musolakaw waati de bɛ waati kɔnɔ samiya laban fo ka taa se octobre kalo laban waatiw ma u bɛ ziraburu tigɛ ka a susu k'a laja yaasa ziramugu bɛ se ka mara u bolo san waati bɛɛ lajɛlen na cogo min na ko u y'o baaraw daminɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ a baara in ni u y'a lasago ko ɲuman san waati bɛɛ lajɛlen ziramugu a bɛ kɛ musolakaw bolo n'u mago b'a la ka kɛ n'a ye walima n'u bɛna feere a bɛ kɛ u bolokɔrɔ kucalakaw bara ɲɔgɔn ye ba kɛra yaasa kucala u ka musaka mun ni san 2026 marabolo baarali kɔnɔna la ka se ka kuma ɲɔgɔn kɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko ka sanga ni octobre kalo tile 17 de ye kucala mairie a ye wele bila maa fɛn fɛn da bɛ se ka don marabolo ɲɛta baaraw la ka se ka taa kuma ɲɔgɔn kɛ marabolo mago bɛ baara mun na ani nafolo mun na ka se ka ɲɛta sira bɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko u ka budget mun san 2026 daminɛw ko marabolo mago bɛ sefa wari miliyari 9 ani miliyɔn 220 hakɛ de la yaasa ko ka se ka baaraba caman kɛ baaraba mun dɔw bɛ tali kɛ ko ka kalansow dilan ani fo ka taa se marabolo yɛrɛ ɲɛta baara wɛrɛw ma o dɔw bɛ tali kɛ ka se ka wolosɛbɛnw ka o dilan sifinaka minnu bɛ wolosɛbɛn sɔrɔ ka se k'a d'u ma k'u b'a wele ko jugement supplétif ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ u bolo u ka marabolo yɛrɛ bɛ se ka wulikajɔ minnu kɛ ka nafolo bɔ ani fo ka taa se u bɛna dɛmɛ mun sɔrɔ ka bɔ ɲɛmaayaso ani maa wɛrɛw yɔrɔ yɔrɔsokaw fana baara hakilina dɔ sigira sen kan n'o bɛ tali kɛ musaka mun ni san 2026 u kan ka baara kɛ a kɔnɔ la yɔrɔso komini a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko san 2026 olu ka musaka k'a taara i jɔ sefa wari miliyari 1 ani kɔjana wulikajɔ mun n'a bɛna kɛ k'u ka wari min bɛ ladon mairie yɛrɛ fɛ ani fo ka taa se baara minnu kan ka kɛ sigida ɲɛta kama a yɛrɛ mɛ k'a fɔ u ye sigida dugu 10 bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ lajɛlen wele maa bɛ se k'u janto u ka l'impôt ni taxe la cogo min na k'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko n'o bɛ kɛ sababu ye ka se ka sigida yiriwali o baaraw o bɛɛ lajɛlen kɛ an ka jamana kɔnɔ kibaruya kɔnɔ la kiba burkina faso kaw bara fintigilakaw ye baara dɔ kɛ ka dɛmɛ ta k'a di kalandenw ma a yɛrɛ mɛ k'a fɔ fintigilakaw ka baara kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn jigitugu bɛ a la ka fara maajugu kɛlɛli kan fintigilakaw u bɛ dɛmɛ ta k'a di maaw ma sigidaw kɔnɔ maa minnu ni olu ka gɛlɛya ka bon kosɛbɛ
a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ka sanga ni kalanwuli in ye u ye kalanminɛn ta k'a di sifinaka caman ma u ka escadron mun bɛ yen nɔ ni o ye groupe d'action rapide de surveillance et d'intervention ko garsi mun sigin bɛ arbinda kɔnɔna la olu de ye nin wale in ta ka a ɲɛsin maa nanasumalo ma ni o ye kalandenw ye ka sanga ni fintigilakaw ka ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la ministre mun ka caw ɲɛsin bɛ lakana ani duguba kɔnɔna koɲɛw ma ale kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin sanga in na fo kalo 2 a kɛ manifestation ani fara ɲɔgɔn kan ko ka o bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an bɛ waati min na ko bi baw kalafili minatɔ filɛ nin ye ko laɲini ye ka se ka kalafili kɛ bɛn ani basigi kɔnɔ cogo min na Guinée Conakry jamana kɔnɔna la a yira mɛ k'a fɔ ko balimama 2 maa minnu bɛɛ lajɛlen ye sinji kelen ye olu de nin tora sanpɛrɛn a ka cɛninda la ka sanga ni octobre kalo tile 18 ye a yɛrɛ mɛ k'a fɔ Guinée Conakry u ka buguda mun bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko Wedu Bakolo ni a bɛ Guguje o commune kɔnɔna la ko sifinaka ninnu maa 2 minnu ni olu nin tora olu tun bɛ yen u tun sigin bɛ buguda in na san ka cɛni ni o ye sanpɛrɛn o de kɛra sababu ye ka ni maa ninnu ka u 2 bɛɛ lajɛlen ka u bɔnɛ o nin na Guinée équatoriale jamana ɲɛmaaw olu ye jalaki bin Faransi jamana kan ko Faransi jamana bɛ ka Guinée équatoriale u ka maa minnu bɛ ka ɲini ka jamana senkɔrɔma cɛ ni o ye Guinée équatoriale ka denw minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ŋwarada fanga la ko Faransi jamana bɛ ka o maaw de kɔkɔrɔma don ko ne ye misala ta kɔsa in na Guinée équatoriale ka den mun dɔ bɛ yen nɔ ni o ye activiste ye ni Guinée équatoriale jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ k'a ye k'a fɔ o maa in bɛ ka wele de bila ka jamana senkɔrɔma cɛ o waati kelen na ni olu bɛ ka o maa in ɲini n'a ye bolila ka taa bisimila minɛ Faransi jamana kɔnɔ ko Faransi de kɛn bɛ ka jɔnjɔn ta k'a di o ma kofɔlen ma k'a sɔrɔ waati min na Guinée équatoriale bɛ ka a laɲini k'a fɔ o maa in jamana jugu don baw a bɛ ka maaw muruti ka kɛ jamana marabagaw kan o waati kelen Faransi bɛ ka jɔnjɔn ta k'a d'o ma ko b'a yɛrɛ k'a fɔ Faransi a bɛ ka Guinée équatoriale basigi tiɲɛ a nɔ bɛ a la Madagascar jamana kɔnɔna la jamana ɲɛma a ye premier ministre sigi Ernest Salama ale de sugantira k'a kɛ premier ministre ye jamana ɲɛma colonel Michel ale ka fanga kɔnɔna la colonel Michel ni fintigilaka mun ni ale ye d'Afrique jamana kuntigi Andry Rajoelina ka fanga la k'a fɔ a ka gouvernement o de bɛna na don natɔw la ka se ka fanga bulon kura sigi Iran jamana u ka ɲɛma ni o y'u ka guide suprême ye ale bɔra ka laseli dɔ kɛ ka ɲɛsin Amérique jamana ma Ali Khamenei a yɛrɛ k'a fɔ ko ale kun ma sɔn ka kuma de bawo ko a bɛ kalo 4 bɔ bi Amérique jamana kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ diɲɛma la ko olu ye Iran ka nucléaire ni o ye mugujugu yɔrɔ ko ka a susu ka bɛɛ lajɛlen tiɲɛ u ka ɲɛmaaba ye ni o ye Iran ɲɛma ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Amérique jamana k'u bɛ sugo de la bawo ko an bɛ waati min na ko bi foyi de ma kɛ Iran ka mugujugu marayɔrɔ ni o ye nucléaire ye ko Amérique ani Israël u jɛra ka boloɲɔgɔnma min kɛ k'a fɔ k'u bɛna Iran dafiri k'u ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra fufalaki ye Ali Khamenei ka fɔ la ko Amérique jamana ɲɛma k'a bɛ sugo de la ko ka sanga ni nin waati in ye foyi tɛ Iran u ka mugujugu marayɔrɔ la a ye laseli kɛ ka sanga ni tɛnɛndon octobre kalo tile 20 ye Faransi jamana kɔnɔna la ka sanga ni octobre kalo tile 19 ye karidon u ka musée ni o y'u ka fɛnkɔrɔ marayɔrɔba ye o mun ni maa dɔw taara dankari kɛ marayɔrɔ in na maa minnu bɛ k'u yɛrɛ ɲininka k'a fɔ ko cogo di musée ba in maaw bɛ se ka taa don a kɔnɔ cogo min na ka se ka Faransikaw ka magoɲɛfɛnbaw ani fɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu ka bon kosɛbɛ taamasiyɛnbaw k'olu bɛ se ka sonyɛ cogo di o de la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko wasabulon ni o ye sanfɛ wasabulon in sen na ale bɛ na weleli kɛ ka musée in a ɲɛma k'a wele bɔgɔ jeninen kan ni ka taa ɲininka kun jumɛn de la nin wale in sera ka kɛ musée sera ka sonyɛ cogo di a ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ o koɲɛw kan halisa an bɛ to Faransi jamana kɔnɔna la Faransi jamana kuntigi kɔrɔ Nicolas Sarkozy ka sanga ni bi tarata octobre kalo tile 21 ye ale a lasagora u ka kaso mun bɛ n'u b'a wele ko prison de la santé a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko jalaki mun binna Nicolas Sarkozy kan o de ye a ye musaka minɛ Libi de bolo k'a ka yɛrɛmankutu baaraw kɛ k'a to jamanakuntigi ya ɲinini la
nga kunnafolo yɛrɛ k'a fɔ dugumasiraw fɛ ko yani Nicolas Sarkozy a ka datuguli cɛ ko ani jamanakuntigi Emmanuel Macron kun ye ɲɔgɔn ye kɛ ka se ka kuma nga ko mun bɔr'o kɔnɔna la o kow a tora bara kɔnɔ. Ameriki jamana a yɛrɛ mɛn k'a fɔ olu ye maa 480 akɛ ka olu de wele ko kabi Donald Trump a seginna ka na fanga la a ka ni manda in kɔnɔna la ka daminɛ janvier kalo la ka se bi ma ministre so mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ duguba kɔnɔna koɲɛw kunna ko ministère de sécurité intérieure ale yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa camanba mun filɛ n'u y'a minɛ ko a caman bɛɛ yɛrɛ bɛ yen nɔ u tɛ sariya kɔnɔ sɛbɛnfura t'u bolo ko de la ko Ameriki jamana ɲɛmaaw ye o maa ninnu ka o minɛ. Nanzarala jamanaw ni o ye Union européenne ye olu kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko k'a daminɛ an bɛ waati min na ko bi fo ka taa se san 2027 ma ko Irisi ka gazi a tɛ don nanzarala jamana si kɔnɔna la ko in bɛɛ lajɛlen kɛra jalajɛba mun kɛra n'a kɛra nanzarala jamana caman fɛ ka sanga ni tɛnɛdonya ye ɲɔgɔn ye min kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ na Irisi ka gazi k'a t'u bolo ko Europe jamana si a ma daga Irisi ka gazi ka don kɔnɔ jamana minnu ni olu tun bɛ ɲɔgɔn in kɛnɛ kan wa ni olu fana ye u bolonɔ bila bɛnkan in na. Sini jamana kɔnɔna la a yɛrɛ mɛn k'a fɔ avion dɔ ale ye sira bila avion cargo mun ni a tun bɛ ka bɔ Dubaïkaw bara a jigintɔla pankolo jigiyɔrɔ la ko avion in a ye sira bila k'a ɲɛsin Kɔji ma ko in kɛra ka sanga ni tɛnɛdon sɔgɔmada joona joona ye a yɛrɛ mɛn k'a fɔ avion in a jigicogo de ma ɲɛ atterrissage ma ɲɛ mun kɛ a kɛra sababu ye ko ka maa 2 ka o bɔnɛ a nin na wa a yɛrɛla k'a fɔ maa wɛrɛ minnu tun bɛ pankolo in kɔnɔ ka fara maa 2 in ka maa 4 ko u ye dɛmɛ don olu ma joona joona ka taa n'u ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ka bolo kan a don kelen ma ko pankolo jigiyɔrɔ in kɔnɔna la pisi nord ni o ye ko in kɛra yɔrɔ min na o baaraw bɛɛ lajɛlen kun jɔra nka pisi a fan tɔw baara tun bɛ ka kɛ o kɔnɔna la ka se ka ni avion ka foroni ka a ko sɛgɛsɛgɛ ni k'a lajɛ ka maaw minnu bɛ a kɔnɔ minnu ma sa fɔlɔ ka se ka dɛmɛ don olu ma. Ni ne fana bɛ dan siri an ka wulalen na bamanankan kibaruw la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga na ka lase aw ma aw minnu kun sɔgɔlen don an na k'aw fo ka koɲumanw k'a fɔ an ni ce jani sugantili la ka se ka kibaruya sɔrɔ Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kan jani bɔlɔ tun bɛ ka se aw ma a balimakɛ Kiba Jalo fɛ a k'an bɛn. Yirimajɔ Atetebugu 759 logement min ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ye san kelen baaraw daminɛnen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1500 ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ale dayɛlɛkun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Kalifa Kasoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logement olu ka suguni fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Kalifa Kasoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Kalifa Kasoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ.